Masha, we can see, of course. Le cortège de Azul qui arrive de la résidence de sa sainteté le calife, qui va se diriger du côté des femmes perdues. Le premier qui va à 6 ans qui va s'adresser. Et son père s'appelle Ahmed Obeng et il peut être trouvé dans le chapiteau des affaires et des gens perdus. Il y a un autre enfant de 8 ans. Son père s'appelle Azim. Of course, it's a very blessed day. Bien évidemment, c'est une journée pleine de bénédictions pour les Lajna aujourd'hui, notamment pour celles de la communauté musulmane Ahmadiyya qui vont avoir l'opportunité d'écouter en direct les mots de sa sainteté. Et nous sommes tous très impatients d'écouter tout ce que le calife va nous dire et de pouvoir les mettre en pratique dans la vie quotidienne. kadaka soni kalfa abina muso ka gwajgoro abina discours minge sisan o bena ke ambalakaw ka gwa bajgoro jalsa kenaka wala ni watina mamunu nyebe jawla Khalifa himself to specially dedicate time kalfa and effort ka cortege moy asenze bawye for the ladies session of Ahmadiyya Muslim Mission, Ahmadiyya Muslim jalsa community. Ni mami nyebe ni jawla the role that women play in Islam. Every speech that Hazrat Khalifatul Masih delivers to the women, to the sisters, old and young, as a strong part of the family, Hazrat keeps that balance and to tell the women that not only those sitting in front of him, of course, they're fortunate to hear the Masih from all those who are watching from their screens, all those who are at home, all those who are at the mosques. They can also listen to and enjoy this special moment that Hazur gets to spend with the women folk of the community. But you can see the women as well from their intents in their own areas. They have their own arrangements for security. They have their own speeches throughout the Jalsa Salana as the men's speeches are going on. Women speakers are also delivering their own speeches on the women's side. So the same way that the Khalifa gets to speak on the men's side, only he speaks to the women in their own area of Jalsa Salana, just for the viewers to understand, mashallah. You could see that all the other cars in the convoy, they were stopped at a point, and only Huzur's car proceeded forward, and he has gotten down now, almost entering the marquee, the women's marquee now, and we must get ourselves prepared to listen to a very faith-inspiring address by His Holiness. Assalamualaikum warahmatullah. Amina Lisawi Sahibatullah. السلام عليكم أمير المؤمنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات
والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. ترجمة صاحب معصب صاحب. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Je vais vous présenter la traduction des versets 36 et 37 du chapitre 33 du Saint-Coran. Cette traduction est celle de Sa Sainteté, le deuxième calife de la communauté musulmane Ahmadiyya. Je cherche refuge auprès d'Allah contre Satan le maudit. Au nom d'Allah, le gracieux, le miséricordieux. Assurément, les hommes qui se soumettent à Allah, les femmes qui se soumettent à lui, et les hommes croyants et les femmes croyantes, et les hommes... Je vais vous présenter la traduction. Amir al-Mu'minin nasarahullah asigira musoka gwa kurani mwati na uya bismillah kurane kala nye kabo suratul ahzab kono kata aya bisaba ani nani hakela wa aya minun kala ko innal muslimin wal muslimati amnana wa dalamina aw yabman kana sunni ala sunnam akui kado yeredila chemon ana musumon ani mu'minu no edana bagawiye o chemon ono musumon ani ala nyesranye ba chemon and women who give alms chemon na musumon ani and men who fast and women who fast ani saraga diba chemon na musumon and men who guard their chastity and women who guard their chastity and men who remember Allah much, and women who remember Him. Allah has prepared for all of them forgiveness and a great reward. And it behoves not a believing man or a believing woman, when Allah and His Messenger have decided a matter, that there should be a choice for them in the matter concerning them. And whoso disobeys Allah and His Messenger surely strays away in manifest error.
Urdu poem. An Urdu poem penned by the promised Messiah, peace be upon him. Praise and glory to the one who is eternal. Donc nous allons passer au poème. Toutes les louanges sont à lui. Dont l'être est éternel. Personne n'est égal à lui. Personne ne lui ressemble. Il existe de tout temps, le reste est éphémère. Aimer d'autre que lui n'est qu'une vaine et pure fantaisie. Lui seul est le désir de mon cœur. Autre que lui, je ne connais. Mon cœur s'exclame, saint est celui qui veille sur moi.
Béni est ce jour, saint est celui qui veille sur moi. حكمنا أقويالي الله تعالى كتليا بسك الصوم شوفو دي كانون ككي أتناي الله تعالى يهربا كاني بدوينا مسانيا بمسانيا مسامينيا بنلا. Tous nos conforts sont ses dons et sa grâce. Yali alaka keleya beson cogo di kanu ka kɛ a tana ye barika kɛra anw ye bi don in na dɛrɛ wa saniya bɛ masa ye masa min ɲɛ bɛ ne. Nous ne lui avons vendu car notre cœur connaît sa vraie anw bɛ ka grandeur. da mu sɔrɔ lafiya o lafiyara o bɛ bɔ ale ala ka hinɛ de kɔnɔ a n'a ka fonɛsɛriya kɔnɔ. an bɛ k'an da muta fɛn o fɛn na kabini lafiya la o bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ ala ka hinɛ a n'a ka fonɛsɛriya de la. L'obéissance à Dieu est la meilleure des choses. o de kama anw ye a bɛɛ a ɲɔgɔn ɲa ni dusukun tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ wa a bonya o de dogolen bɛ an dusukun kɔnɔ a bonya o de bɛ an dusukun kɔnɔ. Béni est ce i k'a jour, dɔn anw ye bɛɛ a et kɛ a celui qui ye veille sur moi. o tuma na an b'a ɲini fɛ ala i ka hɛrɛ ba kɛ anw ye nin don in na. saniya bɛ masa ye masa min ɲɛ bɛ ne la a ɲɛ bɛɛ a k'a ye ne dusukun tiɲɛ tiɲɛ ye wa a bonya o dagalen bɛ an dusukun Béni est so ce kɔnɔ. jour, saint est celui qui veille sur moi. an b'a ɲini fɛ ala i ka hɛrɛ k'an ɲɛ bi don in na saniya bɛ masa ye masa min ɲɛ bɛ ne la. subhana man yarani subhana man yarani. Lui seul nin pourvoit à dɔnkili bɛ ka tous. Sa grâce cɛrɔtigɛ est ni manifeste. kumakan kelen ye n'o ye subhana man yarani. masihu maudu ka qasida dodo subhana man yarani saniya bɛ masa ye masa min ɲɛ bɛ ne la jalaki yɔrɔ tɛ masala masa min ɲɛ bɛ ne la. Lui seul nous est cher. Lui seul est notre ami. ale de jɔlen bɛ ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye wa ka hinɛ bilalen don kɛnɛ kan wa an bɛ ale kelen de kanu ale kelen bɛ de ye an ka kanufɛn kelen ye ale de jɔlen don ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye wa a ka hinɛ bilalen don kɛnɛ kan wa an bɛ ale de kanu a kelen bɛ ale kelen bɛ de ye an ka Sans kanufɛn lui, ye. on ne peut vivre. Tout le reste est faux. ale de jɔlen don ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ye. Béni est ce jour. an tɛ se ka Saint balo est celui ni qui ale veille tɛ sur fiyewu
fɛn fɛn tɛ ale ala ye ɲɛ o bɛɛ lajɛlen ye gansan ye an tɛ se ka balo ale kelen pe de kɔ wa ale fɛn fɛn ye ale tana ye o bɛɛ lajɛlen ye gansan ye Béni est ce jour, saint est celui qui veille. Mana ala an b'a ɲini fɛ ka hɛrɛ ba kɛ an ye bi don in na subhana man yarani masa ka hɛrɛ masa saniyara masa min ɲɛ bɛ ne la masa saniyara masa min ɲɛ bɛ ne la Toutes les louanges sont à lui. Masa ye jalaki bali ye masa min ɲɛ bɛ ne la subhana man yarani saniya bɛ masa ye masa min ɲɛ bɛ ne la masa ye jalaki bali ye masa min ɲɛ bɛ ne la Personne n'est égal à lui. Personne ne lui ressemble. Tanu ani majamu bɛɛ lajɛlen bɛ Allahu Ta'ala ye bada ɲɛma a kelen pe ale masa min ni jɛɲɔgɔn tɛ a la fiyewu ni ɲɔgɔnna tɛ a la tanu ani majamu o bɛɛ lajɛlen bɛ Allahu Ta'ala ye bada wa kelen pe ale min ni jɛɲɔgɔn t'a la fiyewu wa ɲɔgɔnna tɛ a la. Assalamu alaikum. Nous allons présenter devant sa sainteté le calife le nom des personnes qui ont atteint l'excellence académique dans divers filières. Donc le prix leur sera décerné plus tard dans la journée. D'abord, au niveau du brevet des collèges. Kalande muso ka jɔnjɔn n'u ka lajɛli fɛnw dili ko la a bɛna na do ɲɛfɔli kɛ o kan a bɛ k'i sara amirul mu'minin la a ko ala k'i dɛmɛ n'a ka dɛmɛ sabali a ko salamu b'i ye a ko kalanden minnu n'olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kalanw na kɛnɛ caman kan an bɛ nana olu tɔgɔw de fɔ yan nɔ médaille minnu kan ka di u ma o bi yan nɔ o tuma na mɔgɔ minnu ye baara in kɛ olu tɔgɔ de ye nin ye olu tɔgɔ de bɛ ka wele sisan nɔ kalanden musoman minnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ ɲɔgɔndanw na kalanw na olu de tɔgɔ bɛ ka fɔ. Dania Roman Sarbitan, Satbat Imran Ahmad min Bait al-Futuh South, Noreen Iqbal min Worcester Park, Amatul Sabu Ahmad min Wimbledon Park, Tafia Nasir Huddersfield, Nayara Bilal min Danti, Yumna Malik min Islamabad, Yusra Malik min Islamabad, Sabika Nasir min Patni, Manal Uzma Niazi min Southampton, Jazba Khurram min Tooting, Muskan Ahmad min Tooting, Atiyatul Hadi Niyala min Birmingham, Shamaila Ahmad min Farnham, Labiba Rahman min Guildford, Salmana Mubashir min Glasgow, Safia Ahmad min Aisha Irham Bajwa min Birmingham, Zoha Kazim min Roehampton, Ishal Ahmad min Solihull, Mahmoud Guraya min Bolton, Isha Noor min Birmingham, Faiza Ikhlaf min South East, Atiyatul Shafi Uppal min Hounslow, Amtul Bari Khan min Hayes, Hafiza Tashifa
من كارديف أروج أنيل من بيت الفتوح فاتحة إقبال من رحمتون نداء الحق من إسلام آباد أنوش رحمان من هيس عناية فرمان من هدرسفيلد الآن سوف أقرأ أسماء الطالبات the names of graduates and postgraduate students. Nous allons passer à la liste des personnes qui ont atteint l'excellence au niveau de la licence. Sabika Ahmed, Wandsworth Town. Saida Iram Roman, Surbiton. Fatiha Khwaja, Islamabad. Maham Javed, Crawley. Shazba Ahmed, Putney Heath. Ashveen Kokar, Roehampton. Manal Butt, Wimbledon. Zoha Gesser, Hounslow South. Maria Farhad, Hartlepool. Aisha Ahmed, Cardiff. Farida Farouk Cheam. Sabba Noreen Iqbal, Aldershot North. Namude Seher Kaloon, Batul Fatu. Taiba Tahir, Roehampton Vale. Kashfa Mehek Idris, Aldershot South. Sadia Chaudhry, Oxford. Madiha Shuaib, Kingston. Mavish Masood, Wolverhampton. Farnia Ahmed, Batulisan. Aisha Ahmed, High Wycombe. Mukhtavar Ahmed, South Cheam. Arsa Noor, Reading. Hasfa Mahmood, Upper Mitcham. Ikra Khalid, Rains Park. Dr. Amna Ahmed, Hayes. Dr. Natasha Bhatti, Gillingham. Nadia Jawahir, North London. Fatumata Kinte, Glasgow South. Sabika Mazar Chima, Putney Heath. Rafaela Woolmer, Cheam. Shamaila Ibrahim, Wallington. Laiba Mubashir Rashid, Yule. Ganza Jabbar, Edinburgh. Zoya Shah, Morden Park. Aiza Ahmed, Coventry. Isha Butt, West Croydon. Nadia Shamas, Manchester West. Salma Javed, Battlefatu South. Friha Anjum, Yule. Kuratul Ann, Epsom. Naima Shazad, Walsall. Zobia Ahmed, Bradford North. Tuba Rauf, North London. Dr. Samra Samin, Scunthorpe. Dr. Afia Nasim, Colliers Wood. Dr. Naila Abid, Tooting. Dr. Mahida Rahman, Manchester West. The following... Nous allons passer à la liste des personnes qui ont reçu l'excellence académique dans des pays étrangers mais qui habitent au Royaume-Uni. Scunthorpe. Linta Bushra Khalik, Clapham Junction. Arsa Najib, Nottingham. Tuba Rauf, North London. Sonia Ashraf, Liverpool. Amtul Basir, Manchester South. Arfa Uzair, Coventry. Dr. Sadaf Sulman, Leicester. Fazala Munib, Battlefatu East. Dr. Mahita Butt, Richmond Park. Dr. Mehek Butt, Wandsworth Town. Dr. Seher Nasir, Worcester Park. Dr. Michelle Cocker, Ash. Dr. Anila Munawar, Leeds. Hazur, this concludes... Hazur, cela conclut notre présentation. Jazakumullah. أمت البصير من مانشستر عارفة عزير من كوفنتري دكتور صدف سلمان من ليستر غزالة منيب من بيت الفتوح دكتور ماهدة بات من ريچموند بارك دكتور مهك بات من وانزورث دكتور سهر ناصر من ووستر بارك دكتور مشال كوكر من ايش دكتور أنيلا منور من يا سيدي انتهى هذه القائمة للطالبات المتفوقات. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده وأشهد أن محمدًا السلام عليكم ورحمة الله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أشهد أن لا إله إلا الله
وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Jama naleun Angleterre ka jalsa ina an na kun yɛrɛ min ye fɛn min na yan nɔ o de ye dɔnni ani alamɔgɔya an ka dɔ fara o kan an yɛrɛ kun kunu ne y'a fɔ n kumana nin yɔrɔ in kan Masihu Mawudu ka fɔlenkɔrɔw yelen na n'o ye ko jalsa yɛrɛ kun ye mun ye o jaabi ye nin ye k'i ka dɔn Allahu Ta'ala a ye muso jɔyɔrɔ kɔrɔta silamɛya ka walanda dilenw na o tumana muso kelen kelen bɛɛ kan k'i ta si o ra bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn i kan ka min kɛ i k'o kɛ i k'i yɛrɛ ɲa i ka baara kɛ fana walasa k'i denw ɲa k'u lamɔ ka ɲa ninga Allahu Ta'ala barikada hakew ka hakɛ minnu ni Allahu Ta'ala ye olu di amma ni muso min sera k'o kɛ a ka ca na Allahu Ta'ala bɛ ɲɛnamaya don a ra yɛlɛma don a ka ɲɛnamaya ra min ka ɲi a n'a denw ka ɲɛnamaya ra wa n'o kɛra a bɛ kɛ ɲɛma farifonni ye jamaatu yɛrɛ kurun ka ɲɛ t'a la musomanin caman bɛ yen nɔ olu b'a fɔ n ye ko an bɛ ka diɲɛ kalan ninnu kɔni sɔrɔ ko nka ahmadiyya kɔnɔna na yali an bɛna se ka kɛ ladegefɛnw ye cogo jumɛn kɔnɔna na baarakɛbaw ye cogo jumɛn na jamaatu kɔnɔ ni ɲɛnamaya kɔnɔ k'u to so k'u to yɔrɔ yɔrɔ n'u bɛ se ka kɛ baarakɛminɛnw ye waati nata kɔnɔ n'u bɛna na kɛ denbaw ye u bɛna don furuw kɔnɔna na a ko tuma na ahmadiyya musomanninw aw kelen kelen bɛ a ka aw ka hakili to a la a ka taa si k'a dɔn ka fɔ aw de bɛna na kafo in dilan aw de bɛna kɛ kafo in dilanbaw ye o tuma na o kɔnɔna na an kan ka baara kɛ ni Allahu Ta'ala ka kiitiw de ye an kan k'an jija o tuma na ka fɛn fara an ka diinɛ kan ka fɛn fara an ka alamɔgɔya kan ka fɛn fara an ka diinɛ kan diinɛ dɔnni kan nin ka kɛ sababu ye ka yɛlɛma kɛ ka baara kɛ ni silamɛya walandaw ye n'o kɛra o sira ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛ nɔgɔya an ye min bɛ kɛ sababu ye ka anw yɛrɛw tanga ni k'an kɔw tanga o bɛ kɛ sababu ye fana k'an ka jamaatu yɛrɛ ka ɲɛtaa kɛ nin kɔnɔna na n bɛna na fɛn dɔw tɔmɔ k'o fɔ aw ye n bɛ kuma minnu kan ka caya nka kow do fo ka segin u ka kuma bɛɛ waati caman na aw ye wasa an ka kow bɛ kɛ kun min kama wasa an ka bila an ɲɛkɔrɔ an kana ɲinɛ u ka kuma si la an k'an jija an ka kɛ an jɔyɔrɔ ka dɔn jamaatu ka ɲɛtaa la ani an kow an ka kɛ nafamaw ye an ka kafo ye ani hadamadenya bɛɛ lajɛlen ye
ani fana anga se ka njoyoro don abe annafa mana wajibi anga hakli jigora mabbe ikado Allah ta'ala ye muso joyoro kurota kosobe ode kama masihu maudu alayhi salatu wassalam ale wala like o kan yorcha manna koi apmana muso hake ukan shiechama kadaka ambe kafo minun kono yana amba ye kafo muso ojo yorente kaddi muso ma masihu maudu ko alayhi salatu wassalam ko akana ke awnyana ko muso dalen dode ka keddan fe buluko feto femnye atete ngoi ikado alakira sallallahu alaihi wasallam aleko akuma min kanya ube ko mamin kanya aka muso diye mamin kafsa ube ode mamin kanye aka furu musomma opmana ne mami muso mine ko ni o manyi alanye koro obisaka ke manyu manye chugudi ibisaka nyuma ke mawera uye nga na ya soro ibe nyuma ke muso de ki muso mine konya ode ye nyuma ye kuma be ka pere muso kuna ka bugo konin chini ni ko bela jalela ka to ka bugo ote madola mogo dimine be pere a muso kuna aba bugo wa ka bugali bulo yere be se a farikolo yoro la bugali bulo manga se yoro menuma Allah ta'ala dungo de ko ayu mina ko nyuma honke ni muso nu ye fenke min te ko benenye aya akakan aku son hakilila o kan ikakan ka jira muso la ka foko amara dusukuna ka fo dina ko ni ko kan ko fanshi te no ko mbese ka jeno yenga ikana ke jabaru to ne kela ye muso kan fo ka ta ke sikinye tuku muso ka filini jikan imani walanda nunun fil islamiyya kono emadon ye walanda nyuma unye almasihul maud alayhi salam alayhi fana yele jonu walanda nunun kam aleko aku yeli adam made ibise ka hereke mawera wiye chugudi kasura imase ka hereke i musui aku mo chama umbe no ulube kuma uluba fo musodo ba fo akulu muchawbe ye chugunyuma na mawera ude nyekoro uchugu ya kan nonga sokono sokono umashiba kabbu ankande ate muso hakedi ate den hakedi wan konin chini ko ba wa be dimi ko bela jelena kasura Allah ta'ala ko niya yamaru yalke ko muso ka mine ko nyumanna masihu maude wala likanen kan ako na ya soro awute nya o ka sokono absa ka nya kena ma chugodi o kena ma nyuma nya na fashite o la joyoro shitora ala nya ko mana ay nyuma ngedda mina ka so de kono aka ka furumu so de mine konya o de ko fe absa ka jete ma nyuma nye minu nye jogo nyuma ntigo ye ko fe kani yere jira ni nyuma nya ye kena ma ka soro ate o chugo la sokono o te o ko fe masihu maudu ko tukuna alayhi salam ako na ya soro muso ye fili barake ako abise ka la swami ka ladili kan di amma kononje ya anil hakili ladili na ya soro be barake ne Allah ta'ala ka yamro ya wiye Allah ta'ala ko ni no ya ke cheye Allah ta'ala jenne do chema ika muso la swami ika son siraunga iyere fanangi yere nyake wero ko ma ke ka soro ki musollanya aka ka jira musolla ka bla uka famu ka bla duskuna ka fo ko dina ko ni ko kan auti jeni foyi fembe de bedina na auti jeni uye enga chemi mo yere te dina la e moro yero janle do ka bo dina la na ya sorete barake ni dina ebsa ka musollanya okono la chugudi ayere be ben chogodi ka fo muso yo ko muso ka yere nya mana ya hagli to ni ngonun ha ko sabe
mabbe oni Allah ta'ala ya anya maruya kafo anga muso anga a hakili lajo aka filiu fe o korote ko jengele do na ye kanga muso bugo koyi muso caman be no olu b'a jira kafo muso bugo ko ne ko jugu ye koyi onga ikelen ko ka sharti caman minan fa Allah ta'ala ko ni kanga don ga fa Allah ta'ala ye muso haketanga o de ye ka muso mine ko nyumana ika nya amma o koy minyo ye kuma be fango de bla anye koro sendula masihu maudu ka sayyibadu alayhi salam alayya muso mine ko jugu yake fo o wahyu nana de masihu maudu ma kajira ka fo ko aynim ma mine chugo mai masihu maudu ko alayhi salam ako jija ika mau mine ko nyumanna furu ale bengande lahidu kande ye chena muso che akana ke janvanjiwi o furu yunkono na la au che mo akana ke janvanjiwi o ala kira ya fo sallallahu alaihi wasallam ako awra nyumanye mamin kanyi asokono mo mai amuso mamin kanya muso ma ode awra ma nyuma ye ne muhammadu nyekoro okuma nyem latigeta fanfe dinata fanfe aynya amuso ma aka duwawu ke uye aka jija ka mabo furusala ma min be singa konka furusa teno Allah ta'ala nyekoro o tesra nyumanta mabaye ikado nye wati nyamai no ye Imam Mahdi ale muso ka haketanga silamiya ka walanda wiyele koro akonla ayajira ka fo silamiya be hadamade hake utanga ni wati nkono no mo be silamiya fo ka chien ko kada ka ko silamiya ye muso hake chien nga ote chien ye silamiya yoro bela jelena silamiya ye muso hake ukoloshi wanga ga je afana ka fo chedo fana be ulu ba jira ka fo ube nya muso ma ko mana muso ube abe wajibi muso fana ka uku jija o ka ke sabali bawje o ka so kunna o ka usogo duwula uku jija uka deun tanga uku yeru mara ni dina ye nere ka dona ka fa Allah ta'ala ka samantiala muso famba olu be nyeta ke nyumana ube nyuma ke ka chaya ko sobe muso do be no lu kon temena chew kan ko sobe de onga chogo ningo ninye mɔgɔ minnu bɛ silamɛya fɔ ka tɔgɔ tiɲɛ musow nɔfɛ o tigiw ta tɛ tiɲɛ ye olu ye dajaliya fɛɛrɛw de ye ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ bɛɛ k'i kɔlɔsi olu la i k'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ yen n'u tɛ silamɛya ka kiitu dɔn tɛ kuranɛ ka kiitu dɔn tɛ masihu mawudu ka sɛbɛnfɛnw galan u ma masihu mawudu ka kumaw lamɛn olu be ma jugu nunu de ka kumaw lamɛn silamɛya kun kan o tumana musomaninw bɛɛ k'i kɔlɔsi o ma jugu nunu n'u ka sitanɛ fɛɛrɛ nunu lamɛnni la silamɛya kun kan u kana kɛ sababu ye ka fitina wuli jamaatu kɔnɔ o kana kɛ sababu ye ka fitina wuli sow kɔnɔ i k'a dɔn silamɛya ye muso ka hakɛ a y'a sigi cogo la fa misali a ɲɔgɔn de ye foyi la tɔn si la diinɛ si la masihu mawudu kumana nin kan a ko a bɛ cogo min na ni silamɛya ye muso hakɛ tanga cogo min na ko maa si tɛ diinɛ tɛ tɔn si tɛ k'i ye muso hakɛ tanga ten a y'a fɔ ka surunya kuranɛ kɔnɔ Allahu taala y'a fɔ ka sɔrɔ ko walahunna mislu lazi alayhinna a ko hakɛ bɛ cɛw ye cogoya min na musow kan k'o cogoya kelen na hakɛ bɛ muso ye cɛw kan a ko n y'a mɛn k'a fɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ muso kɛ i n'a fɔ u sen na sanbara u b'u minɛ cogo la minɛ cogo min ye fɛn majiginnen minɛ cogo ye
opma ubudo hijabu kono chogo yala ena fo nu be ku ushudo dugukolo kono de opmana chena muso che ukangu jija uninyo anche kake ena fo teri duma flache onende chogo islamia be min kanu che uni muso uche emana ni flay ba yen ye wala ndaye min che kanyo ko sobe aw mogo fla furu ɲɔgɔn fla aw kan ka balo i n'a fɔ terimaw de n'o kɛra aw bɛ ɲɔgɔn hakɛw tanga i k'a dɔn muso ale de ye seere fɔlɔfɔlɔ ye a cɛ jogiw kan o tuma na ni cɛ muso minɛ cogo ma ɲa dun o tuma na i yɛrɛ ni alahu taala yɛrɛ cɛ bɛ ɲa cogo di n'aw ma ani aw musow cɛ dilan yali o bɛ se ka ɲa cogo di o tuma na n'aw m'o ɲa o tɛ se ka ani alahu taala cɛ dilan dɛ i ka dɔn alahu taala batoli a tɛ ɲa aw bolo fiyewu n'a y'a sɔrɔ aw kɛn bɛ ka fitina kɛ aw ni aw musow cɛ ka fitina kɛ ka tiɲɛni kɛ aw n'aw musow cɛ o tuma na f'a ka jija ka musow ka hakɛw di ka musow minɛ ko ɲuman na n'o kɛra aw bɛ kɛ fɛn ɲumanw ɲɛ ala fɛ alakira ɲɛkɔrɔ alakira ko de salasalama a ko aw ra min maa minnu ka ɲi a ko ye maa minnu ka ɲi u musow ma de ni ɲɛkɔrɔ o tuma na maa min ka ɲi muso ma e de ka ɲi ne muhamadu ɲɛkɔrɔ o tuma na wajibi an k'an jija an ka kɛ fɛn ɲumanw ɲɛ an musow ma o tuma na a bɛ wajibiya musow fana kan u k'u jija ni tɔɲɔ zorola cɛ ta fan fɛ n'a tɛ baara kɛ ni silamɛya ka walandaw ye ka si muso in ma o tuma na ni cɛ bɛ alahu taala ka yamaruyaw fɔnkɔ ɲɔgɔn ɲa i kana sin ka wuli ka ban a ye ka bɛn silamɛya jugu dɔngɔ ma i kan k'i jija i k'i bɛn ahmadiya tɔn ma wa i k'a dɔn k'a fɔ silamɛya kɔni ye muso hakɛ fɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ k'a kɔlɔsi o k'a dɔn diɲɛ bi dajalu diɲɛ tilebifɛ jamana ninnu na yan nɔ an filɛ yɔrɔ minnu na olu b'a jira k'a fɔ ko muso silamɛya kɔni tɛ musow hakɛ tanga fiyewu wa ko silamɛya ye aw musow kɔni bɛɛ don kaso la sow kɔnɔ musomanin dɔw bɛ nin ɲininkali ninnu kɛ u bɛ nin fɔ ka tiɲɛ yɔrɔ ninnu segisɛgɛ an tulo la jugu wɛrɛw fana bɛ segisɛgɛ o kelen de kan u b'a jira k'a fɔ o minɛ ko juguya ye muso minɛ ko juguya ye k'o ye silamɛya ka walandaw de ye nin ye silamɛya juguw ka kumakan de ye silamɛya juguya la diɲɛ tubabu jamana ninnu na bi na u bɛ silamɛya fɔ k'a tiɲɛ de olu b'a fɔ de ko aw ka filɛ bɛɛ nin ko silamɛya kɛn bɛ ka dayɛlɛ cɛ ye ni muso caman ka d'a ye a bɛ se ka furu ka tɛmɛ maa kelen kan nin bɛɛ lajɛlen ye dajali jamana kɔnɔ fɔ ka tiɲɛ yɔrɔw de ye silamɛya kan nka b'u ɲɛna ko nin sira in fɛ k'u bɛ se ka silamɛ musow hakili tiɲɛ silamɛya juguya de kama nin ye sɛtanɛya fɛɛrɛw de ye ni silamɛya jɛna n'a ye ko cɛ ka muso 2-3 furu silamɛya jɛna n'o ye ka da saritiw de kan mun silamɛya y'a jira cɛ n'i bɛ muso wɛrɛ furu ka fara muso kan sira ala kɔni ɲɛ n'i b'a fɛ ka muso wɛrɛ furu ka fara i ta ka furu sira ala ɲɛ ala hakɛ tanga muso hakɛ tanga wa ka se ka filɛ fana yɛlɛ aw bɛ se ka tile muso 2 ni ɲɔgɔn cɛ wa n'o tɛ aw k'a yɛrɛ kɔlɔsi muso wɛrɛ furu la n'a y'a sɔrɔ aw tɛ se ka muso fɔlɔ ka hakɛw di n'aw kɛn bɛ k'a hakili jɔ muso 2nan fɛ aw man kan ka don o la masihu maudu kumana alayhi salam a kumana muso hakɛw kan ka caya kosɛbɛ a ko ni cɛ ni ma se k'i muso hakɛw di a k'i bɛ jurumuba sɔrɔ alahu taala ɲɛkɔrɔ
o silamiya kembe ka hada made hake tanga ka sene hake nadi o masihu maudi ya fofana alayhi salam ako silamiya jugu be kuma silamiya ka ko silamiya jenana ce ka musofuru ka teme kelenka ako silamiya jugu be nin fo kuma be ni mogo be miri muso fula wala muso sabanan furula ako bi balma japonais ulu be kuma ni nyoro in kan kosobe ku ba fe ka do fara ka doni ka ni nyoro in kun kan ku be nyenenga ko muna silamiya jena na ye che ka muso furu ka teme kilenga ko ne ko doma ngo silamiya ka jenni o ye sharti u be ula masihu maudi ye min fanye ako mogo ikangi jija ki muso folo dusukun koloshi na ya soro awdula kelen ba fe ka muso flanan furu inye bala ka fo folo obena toro ko sabani flanan furu ye ki jija ika sabali ni shera ni jurumu tena soro orafiyo ki jija ka sabali o ka ma ko chogo ye nasa ako fɛn min bɛ ne do kuma dɔ la i kana don muso filananko la k'a sɔrɔ i bɛ nin cogoya in na i kan k'i jija de a k'a sɔrɔ haju de bɛ yen nɔ i ka muso wɛrɛ furu ka fara fɔlɔ kan na o cogoya tɛ mana a y'a jija a kana don muso wɛrɛ furu la muso ka hakɛ do n'a bɛ bɛn cɛ ka muso wɛrɛ furu muso fana bɛ se ka sharti ɲini cɛ kan o tumana o cɛ sugu n'i ye muso wɛrɛ furu cogoya dɔ kan a ka ca na a bɛ se ka kɛ i bolo jurumu sɔrɔ ko ye muso fana bɛ se ka ɲini muso cɛ fɛ a kana muso wɛrɛ furu ka farale kan k'o kɛ lahidu sɛbɛnnen ye a kan ni muso min ma o ɲɔgɔnna sharti ɲini a cɛ kan a tɛ bɛn a ma a ka sen don cɛ ka muso wɛrɛ furu la o tumana maa wɛrɛ si man k'i da don o ko la bilen dɔ wɛrɛ t'a la maa minnu b'a ɲini ka don nin ko in na olu b'a fɛ ka musow de su ka bila u cɛw ra ni kɛlɛ ye ni muso yɛrɛ kɔni m'a ɲini k'a fɔ muso wɛrɛ tɛ furu ka fara ale ka kuma maa wɛrɛ man k'i da don o ra bilen o de kama n kumana nin yɔrɔ in kan walasa maaw k'a faamuya sɔrɔ dɔw b'a fɔ ko cɛ fisayara muso ye ni kuranɛ ka kuma kɛɲɛ ko arjal qawwamuna ko ka sɔrɔ qawwamuna yɔrɔ a ye de k'a fɔ ko cɛw bilalen don ka fɔ yɛrɛ kurun ko dilanniw de la o de kama a bɛ f'u ma qawwamuna o de kama cɛ bɛ wele qawwamuna kuranɛ kɔnɔ ka d'a kan ka fɔ dilanni sokɔnɔna dilanni o bɛ cɛ de kan ɲɛmaaya la nka a b'a yɛrɛ de dilan fɔlɔ dɛ walasa a ka kɛ ɲɛma ɲuman ye ka di sokɔnɔma tɔw ma o tuma na ale yɛrɛ ka ko kɛcogo ɲuman a bɛ kɛ sababu ye k'o jira musow la walasa musow ka o ladege a bɛ kɛ ale b'a ka ɲuman kɛ ale b'a jira musow la k'a fɔ o tuma na n y'a kɛ cogo min y'o ye i k'i jija i k'a kɛ o cogoya la i k'i jija i ka Alahu Taala ka yamaruyaw labatu a tɛ k'a fɔ k'i ye qawwamu ye ko tuma na i kan k'i sago de kɛ ka taa ko ye i b'i yɛrɛ de dilan fɔlɔ الله تعالى يدف سيدويه الله تعالى ينف بما فضل الله بعضهم على بعض وكرا يكفوا الله تعالى يا أو خدمة دي أو ما فلين دا دو بينو فانغدو بين الله تعالى يوكل فاتشيرا وتيم مسولا ni ɲɛ bi don ninnu na ɲɔgɔndanw bɛ kɛ cɛw ani musow mɛ bɛɛ b'i dan ma dɔwɛrɛ tɛ o ye dɛ ka d'a kan u farikolo yɛrɛ fanga tɛ kelen ye u seko tɛ kelen ye
opma danfara be kɛ jamakulu fila ni ɲɔgɔn cɛ pasaw be cɛ farikolo la minnu ka kɛnɛ minnu ni muso farikolo pasaw tɛ kelen ye waso kɔnɔ fana ka da kan min ye cɛman ye ni kɛnɛya ni pasa min b'e la n'o ɲɔgɔn tɛ muso la o kama jɔyɔrɔ dɔ bɛ e ra i ka so kɔnɔ o kama e kan k'i jija e ka i jija i k'i ka so labɛn fɛn min b'a to so kɔnɔ aw dusukun bɛ dayɛlɛ ɲɔgɔn ye dusukun bɛ kanu ɲɔgɔn na walasa so lahalaw ka ɲa kosɛbɛ i den lahalaw ka ɲa i ladege cogo yɛrɛ fɛ u bɛ silamɛya walandaw faamu i ka ko kɛ cogow fɛ cogoya min na nin bɛɛ de ye kow ye ko minnu n'an kan k'u fɔ tuma bɛɛ i ka dɔn alakira sallallahu alaihi wasallam a ko i k'a dɔn musow hakɛw bɛ aw kan dɛ a y'a jija aw bɛ dumuni kɛ a y'a jija a ka musow la dumuni aw bɛ fini don a y'a jija a ka fini don musow fana na o tuma na o filɛ kɛcogo o sira kelen fɛ a kana to aw k'u bugɔ yɔrɔ la bugɔli man ka se yɔrɔ minnu na nin ko ninnu alakira sallallahu alaihi wasallam ye ninnu jɛya an ye o mɔgɔ dɔw bɛ lɛtiriw sɛbɛn ka ci ma ka jira k'a fɔ nin ko ninnu bɛ ka kɛ sow kɔnɔ sanko diɲɛ tubabu jamana ninnu kɔnɔ yan nɔ a ko kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna alahu taala kɔni ye muso hakɛw kɔlɔsi musow kɔni kun bɛ an fɛ silamɛya kɔnɔ kunungo la minnu ye ɲa misaliya bɛɛ lajɛlen jira kafo kɔnɔ olu kun tɛ dimi tiɲɛ don ni musow hali ni musow bɛ dama kasi cɛ dɔw ka ko kɛ cogo bolo u kun bɛ ɲuman kɛ fana ka caya a fɔra hadisa dɔ kɔnɔ ka fɔ asma'u n'o ye alakira ka furumuso ye balimamuso ye ale nana a ko ya alakira a ko nana i ma musow tɔgɔ la a ko kɔrɔn fɛ tilebi fɛ musow bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan ka fɔ ala y'i ci ni tiɲɛ ye wa i ci cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen de ma fana alakira tulo b'a la i cilen don cɛw ni musow bɛɛ lajɛlen ma anw musow an bɛ limaniyalen don ka fɔ de ye labɛn ɲuman laban ye min ni alahu taala y'a ci walasa cɛ muso bɛɛ lajɛlen hakɛ ka k'a bɛɛ diba ye ka k'a walanda diba ye wa bɛɛ kan ka limaniya n'i ye anw yɛrɛ fana muso limaniya ni i ye an limaniyara ni ala ye ala min ye ci ni tiɲɛ ye anw maralen bɛ sow kɔnɔ an bɛ so kɔnɔ baaraw kɛ an bɛ jɔ ni so baaraw ye o kama a bɛ gɛlɛya an ka bɔ so kɔnɔ k'an bɛ taa ci wɛrɛw kɛ kɛnɛ ma a ko an kɔni bɛ cɛw mago dilan so kɔnɔ yen nɔ ye nka cɛw olu bɛ taa jumasali i nɔfɛ u bɛ jamasali kɛ u bɛ taa bɔ banabaatɔw ye u bɛ taa janazaw kɛ olu kɔni labilalen don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen nka anw tɛ nin si sɔrɔ ka kɛ alakira o kumana fusamantiya b'u ye an kan dɛ o kumana alakira o kumana anw ta ye juman ye ni fusamantiya in kun ye juman ye cɛw bɛ juma sali u bɛ jamasali kɛ u bɛ janazaw kɛ u bɛ taa bɔ banabaatɔw ye musow fana b'a kɛ nka wajibiyalen tɛ u kan u ka jamasali kɛ walima u ka jumasali kɛ cɛw kɔni a wajibiyalen don olu kan de u ka baraji ka ca fana adamadenw hakɛw dili la cɛw jɔyɔrɔ o b'a dan ma u bɛ taa janazaw la misaliya la wa u bɛ taa hijiw fana na nɔgɔya la ninnu ye kow ye ko minnu n'o dira cɛw de ma ka tɛmɛ musow kan muso in ye kumana nin yɔrɔ ninnu ka alakira ye sallallahu alaihi wasallam o fusamantiya in de fɔra bima fadala Allah ba'dahum ala ba'din
muso ko ako cɛw bɛ taa hali jihadu kɛ cogo min na ako anw tɛ se ka taa kɛ o kɛcogo in na maa min bɛ taa hijira maa min bɛ taa umra la cɛ ninnu an kɔni bɛ to u kɔ de u ka so an b'u ka sow kɔlɔsi an b'u denw kɔlɔsi muso in kɔni ala kɛra ɲininka nin cogoya in de la nka o n'a ta bɛɛ a ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ko kuma na anw tɛ cɛw sɔrɔ baraji la ka sɔrɔ anw fana bɛ nin baara ninnu na u kɔ o kuma na yali baraji bɛ cɛw ye ka tɛmɛ anw kan wa alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a ɲɛsin cɛbaw ma a k'u ma a ko diina walawalali la a ko yali aw ye nin ka walawalali ɲɔgɔn mɛn wa n'o ye asuma'u ye cɛbaw yɛrɛ ko alakira ko tiɲɛna ko an yɛrɛ kun tɛ sigi n'a ye fiyewu ko muso dɔ bɛ se ka na nin walawalali ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔfɛ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye ɲɛsin muso ye ma a ko muso wo a ko sigi ka taa fɔ silamɛ muso tɔw ye a ko muso ka kɛ muso ɲuman ye k'i mago don so la k'i mago to a denw na k'a cɛ ladon ka ɲɛ a ko bɛɛ lajɛlen fana ye barajiw ye baraji minnu bɛ cɛw ka barajiw bɔ baaraw la n'u bɛ min kɛ aw tɛ se k'o kɛ aw ka baraji bɛ cɛw ka baraji bɔ muso in ko tuma na a ko la ilaha illallah a ye alakira tanu yɔrɔ la alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko aw minnu bɛ balo so a kana k'aw ɲɛna k'a fɔ aw bɛ so kɔnɔ k'aw bɛ kaso de la so kɔnɔ dɛ ni wajibi ni darura bɛ yen nɔ wajibi aw kan ka to so kɔnɔ kɛ o kuma na silamɛya kɛn bɛ ka jɔyɔrɔ min di musow ma o ye nin ye a tɛ k'a fɔ ko fereke wɛrɛ donnen don musow la ni hijabu fɔra musow ma a bɛ kɛ dɔw ɲɛna ko muso donnen de ye kaso la tuguni n y'a fɔ cogo min na o don kabini waatini masihu maudu alayhi salam ale ko a ko silamɛw b'a ye de k'u kan ka musow don kaso de la so kɔnɔ nga o nin tɛ tiɲɛ ye a ko alakira ko de sallallahu alaihi wasallam ka bɛn kuranɛ ma a ko ni hijabu bɛ ka don muso la ni hijabu tɛ yen nɔ cɛw kan k'u ɲɛrɔ filɛli jigin muso fana kan k'a kɛ o cogoya kelen na u ɲɛ kana yaala kojugu masihu maudu fana y'a fɔ alayhi salam a ko mumini i man ka i nɛnkala ka diya ɲa i man ka k'i ɲɛjuru fana diya ɲa bɛɛ lajɛlen kan k'i ɲɛlafilɛli kari de bɛɛ lajɛlen kan k'i ɲɛlafilɛli majigin de a ci ɲɛsinnen don cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ma maa si ka n'i ɲɛ bila ka taa i sago la hijabu bɛ musow kan cogoya min na ɲɛ lajigini bɛ u kan ten nɔ ani cɛw fana hijabu bolo fana ka ten musow fana man ka taa cɛw filaw sago la ten tɔ cɛw fana man ka musow filaw sago la ten bɛɛ lajɛlen kan k'i jija i ka saamɛya don i ka filɛli la i ka ɲɛ lajigi musow ka fini don fini min ye hijabu ye n'o bɛ farikolo sutura wa k'u mabɔ cɛw ka yeliw la fana o de kama a ka kan musow ka fini ka kɛ yɛrɛ sutura finiw ye fini a kana kɛ fini ye fini min b'u farikolo matigɛ jira maaw la yan nɔ nin jamana ninnu na Allahu Taala kɔni y'a jira k'a fɔ aw ka kɛ maaw ye maa minnu b'u yɛrɛ kɔlɔsi a ka hakili to hijabu la o tumana ni muminu musow n'a fɔra k'olu ka hijabu ta hijabu bɛ mumini cɛw fana kan dɛ n'o ye i k'i ɲɛ lafilɛli kɔlɔsi i kana i ɲɛjuru janya o tumana ni waati laban in na dun sɛgɛsɛgɛli dɔ kun bɛ yen nɔ mɔgɔ dɔw ye nin ɲininkali in kɛ u ko musow ko hijabu de bɛ wajibiya olu kan ni diyagoya yɛrɛ a ko ne ko lajina mɔɔw ma n k'u ka jaabi di o kan olu ye jaabi ɲuman di masihu maudu ko o nin yɔrɔ in kan a ko nin waati in na
ako mau be hijabu lagushi ko nga uta do ka fo hijabu silamiya la ka sola do te akunye de muso kana na nye labla chukote ka muso fla sagola hijabu yode opmana ni hijabu be muso la dun opmana obeke sababu nyumanye alema ani che yere bela jelema ni chawni muso ferekela nyogona nu ferekela nyogona wajibi obeke nyogo matalo sababu ye talon ka bakurunye mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ olu b'a ye k'a fɔ baasi t'a la cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ka balo so kelen kɔnɔ a ko silamɛya ka walandaw tɛ jɛ ni ko ye ko ko bɛ kɛ sababu ye ka cɛ o muso ka fɛn fɛn dalo ka bɔ silamɛya sira kan kiriw bɛ yen nɔ saya kɔfɛ kiriw bɛ yen nɔ ka da kan u ye cɛ dɔw tɔgɔ bɛ tiɲɛ ni ko dɔw ye a sababu tɛ dɔ wɛrɛ ye ka da kan u ye u yɛrɛ labila ko waatiw de kɔnɔna na waati minnu kɔnɔna nin ko sugu ninnu bɛ se ka kɛ o tumana kɔfɛ o bɛ sɔrɔ ka na o jalakiw kɛ ka nkalon da ɲɔgɔn na kiritigɛlaw la tuma dɔw la ni muso dimina cɛ kɔrɔ a bɛ kuma a juguya la kɛnɛ kan yɛrɛ walima n'a b'a fɛ ka nafoloba bɔsi a la a bɛ taa juguya kɛ a la muso minnu b'o kɛ olu tɛ nin ko ninnu faamu o de kama masihu mahudu ko alayhi salam a ko pour que nin ko ninnu kana kɛ fiye n'o bɛ kɛ sababu ye ka aw talon ka bɔ sira tilennen ka aw kana fereke ɲɔgɔn na de silamɛya walanda u ye de ko ni cɛw bɛ yɔrɔ la cɛ minnu tɛ maharamu ye muso ma n'olu kɔni tɛ maharamu ma u ye n'u farala ɲɔgɔn kan sɛtanɛ bɛ k'u sabanan ye o tuma ni maa minnu bɛ yen nɔ n'u ye diɲɛ maa ɲɛ yɛlɛlenw ye u yɛrɛ ka jate la juguman joli joli sɔrɔla u fɛ nin cogoya ninnu fɛ hijabu ndanya ani maharamu ko in kɔlɔsi baliya fɛ bɛɛ k'i jija i k'a dɔn k'a fɔ hijabu kana bila bolo kɔfɛ sariya bɛ jɛ n'a ye muso cɛ ka opere silamɛya tɛ koroji don o la cɛ wɛrɛ ka muso dɔ opere bolofɛn minnu bɛ yen nɔ ni furu salen kɔfɛ ni mankan bɛ na wuli u nɔfɛ Allahu Ta'ala kumana ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'a jira k'a fɔ fɛn fɛn ye muso ka hakɛ ye bɛɛ k'i jija i k'olu kɔlɔsi o tumana Allahu Ta'ala ye nin hakɛ ninnu bɛɛ lajɛlen jɔ musow ye o tumana nin ye musow ka hakɛw ye nin ye nɛɛmabaw ye musow ma o tumana a y'a wajibiya musow fana de kan k'u jɔyɔrɔw dɔn du kɔnɔna na Allahu Ta'ala ye fɛn min kalifa u ma du kɔnɔ n'o ye du minɛ ko ɲuman ye o ka kɛ sababu ye ka denw lamɔ ko ɲuman na o ka se ka kɛ sababu ye ka denw lamɔ walasa o bɛ kɛ kafo kɔnɔ fɛn ɲumanw ye n'olu kɔni sera u ka baara kɛ ko ɲuman na a bɛ kɛ i n'a fɔ an ka alijinɛ taamasiyɛnw ye diɲɛ kɔnɔ yan diɲɛ bi tile na ka da nin kɛcogo jugu ninnu kan ni ma wo ma ni mi hakili to sariya ka siraw la a ka ca na i bɛ se ka Allahu Ta'ala ka ɲangataw sɔrɔ ara o kumana bɛ wajibi an kan an k'an yɛrɛ kɔlɔsi nin ko ninnu kɔnɔ musow fana k'u jija u ka kɛ ala batobaw ye ala ɲɛsiranɲɛbaw ye nin hakɛw kɔlɔsibaw ye fɛn ko na fɛn min kalifara u ma ka Allahu Ta'ala y'a fɔ a ko ni hakɛ bɛ cɛw ye musow kan hakɛ bɛ musow fana ye cɛw kan de silamɛya y'o de fɔ ka da kan u bɛɛ lajɛlen dara de cogoya kelen na o tumana cɛw muso bɛɛ lajɛlen k'i jija i k'i hakili to i yɛrɛ ɲacogo la
hawa be wajibe an bela jelen kan ko nonu bla an yere bulu koro bela jelen ki je ki janto Allah Ta'ala sago ni Allah Ta'ala jien ko kelila ubeki jija fana ika dina de saya nyeye muso ku jija o ka fenke ubisa ka fengo fenke nyumanna wala sa o ka ke sababu ye anga wati nata ambonso musomo na o ka ke fenyumo nye o ka ke banyumo nye o ka ke denyumo lamo bawye bakada ko lu bela jele mena ke sobe ka ahmadiya ka nyeta barake wode kunye kumi ni anyaru dara masihu maudula ode koson opmana anyelahidu ta ka fa ambe dina de fsa ya nyeye opmana muso aya jija aka yere feza ka yere koloshi yele aujan dole duni nyoro ina wa au ye niwati nyema chietigi ya alemi nana ka be alakira mamur ka fole umma sallallahu alaihi wasallam أو فرلا جماكلو منه الله تعالى قولوا ما كو آخرين منهم لما يلحقوا بهم ni Israel kan ikado Masihu Maud alayhi salamu ko akoni ayayin goro akwai na fa alakira Muhammadu nana chuka mina sallallahu alaihi wasallam ni kana ma chiyane do ladla ma minun kum mabole do dinala minun kum be ka balo dibi kono Allah Ta'ala yara yudom ka hina ulaka alakira di umma aku bo dibira ka yelema nyumandu ura ka yelema belebele ke ura ako chuka kele na nyode fo nyana seba muso do nyon fo nyana ale nana dama kashika alakira nya ko sallallahu alaihi wasallam ko yalle anyabe hakem membe chew yeno nyante muso ye kana puma oka opmana ay fusamanti muso nye fusamantiya min fo we dina fusamantiya de ye o sebo sira hakela ala dona we dina de fusa ya nyeye opmana jewka nga ketende nika dina fusa ya nyeye kumabe oni chew nyana siga shitala muso bisinga nya uno fete o bisaka muso la nya uno fe o muso fana ulu fana kanga kono gwa ika dina no fe no kera wajibi an jɔyɔrɔ bɛ ye fɛn na fɛn min ni Allahu Ta'ala y'a ɲinan fɛ ni Masihu Maudu y'o ɲinan fɛ ni Ala y'an da o kama Masihu Maudu ko alayhi salatu wasalam a ko wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim ni a kumana o kan a ko jamakulu wɛrɛ bɛ yen jamakulu min bɛna na bange diɲɛ laban na a ko olu fana bɛna kɛ dibira u bɛ kɛ fili kɔnɔ u bɛ kɛ maaw ye minnu mabɔlen don diina la Allah Ta'ala yɛrɛ bɛna olu fana ɲɛ Allah Ta'ala bɛna na olu fana kana i n'a fɔ a ye sɛbaw kana cogoya min na a bɛna fɛn jira o maaw la i n'a fɔ a ye fɛn min ɲɔgɔnna jira sɛbaw la o tuma bɛɛ k'i miiri nin fɔ in na yali i limaniyara ni Masihu Maudu ye kun min na yali i y'o minɛn fa wa yali i y'o minɛn fa walima an jɔlen don an jɔcogo kɔrɔ de la n'an tɛ ka yɛlɛma sɛba musow kɔni olu kɔni ye yɛlɛma belebele kɛ u yɛrɛ la u y'u ka batow cogoya filɛ k'a yɛlɛma u y'u jija ka yɛrɛ di nafolo la yɛrɛ di ni ko na u ye yɛlɛmaba kɛ u yɛrɛ la ka ɲɛtaa kɛ o ra u ka batow ka ɲɛtaa kɛ o la u kan ka yɛrɛ di fɛn fɛn kɛ u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka sankɔrɔta a bɛɛ lajɛlen na o tuma na ahmadiya jamaatu fana n'a fɔra k'u ka nafolo ta ka di kɛ a b'a ye musow bɛ dan kɛ kuma dɔw la yɛrɛ wa muso a bɛ ɲini aw fɛ fana aw ka jija o cogoya kelen na jogo aw k'o kɔrɔta aw yɛrɛ la jogo ka sankɔrɔta aw ka den ladamu aw ka jija o ka kɔrɔta aw ka kɛ maaw ye maa minnu nafa ka bon diinɛ ye an bɛ alakira ka sɛbɛw musow misaliya de ta ka jira aw la ka da o de kan u bɛ sun tile fɛ u bɛ bato kɛ su fɛ u cɛw yɛrɛw fana kun bɛ damakasi kɛ alakira fɛ sallallahu alaihi wasallam ka fɔ o tuma na musow bɛ sugula ni batow ye fo ka se hakɛ la f'u mago tɛ cɛw la u mago tɛ denw na alakira sallallahu alaihi wasallam y'a jira musow la ka fɔ ayi u kana bato kɛ ka se hakɛ la fɛn min b'a to u mago bɛ bɔ cɛw ladonni ni denw yɛrɛw fana ladonni la so kɔnɔ
ikado silamiya dina de dina min tlene do kuma bɛɛ a bɛ a ɲini i ka bato kɛ ka ɲa nga a b'a ɲini ka dansigi kɛ kuma bɛɛ i kana nin tiɲɛ ka fɔ i bɛ nin dilan i ka fɛn bɛɛ lajɛlen latile ni baaraw kɛra o cogoya la a bɛ kɛ sababu ye ka kanu cari kafow kɔnɔ musow kun bɛ yen nɔ minnu ye u denw n'u cɛw bɛɛ lajɛlen ka hakɛw den ka maaw bɛɛ lajɛlen hakɛw tile o tumana ahmadiya musow a bɛ wajibiya aw fana kan aw ka miiri nin cogoya kelen de la wa ne yɛrɛ dela k'a fɔ ahmadiya musow ye ka kɔn nin ɲɛ fana n ye ko dɔw f'u ye ka kɔn nin ɲɛ k'a jira k'a fɔ cɛw ne aw ma kɛ sababu ye ka misaliya ɲumanw de jira ni cɛw m'o kɛ n'o ma kɛ o bɛ kɛ jurumutɔw ye ka da kan o tumana musow a y'a jija toujours a ka hakili to a la k'a fɔ aw de kan ka jija fana ka yɛlɛma ɲuman kɛ aw yɛrɛ la fana aw ka mago don denw lamɔ na ani aw ka dafɛlaw saniya n'o kɛra sababu ye aw bɛ kɛ sababu ye ka ala ka diinɛ jira diɲɛla jira cogo ɲuman na n'o kɛra aw ka kan ka min kɛ a bɛ dɔn k'a fɔ aw ye o kɛ aw minnu limaniyara ni masihu maudu ye alayhi salam allahu taala ko de a ko ilamu annama alhayatu dunya zinatun wa tafakhurun fil amwali wal awladi ilamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakhurun اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد أكو كدينا كنت كفاو كتا وصوني نيوانا أي كوصو ديني مسو لا نيوانا أي أكو كدينا أكنينا ما يكون ده أوي فكتا نينا أو بلوكنكو نيجنما ودي كنينا ما يكون kada kan ni ye fɛnw de minnu b'a ɲɛna an dakun yɛrɛ kɔ Allahu Taala fɛ o kumana maa si kana waso maa si la ni denɲɛ ni nafolo ye ne foyi ye o kumana n'aw y'a yɛrɛ kɔlɔsi o la o kumana aw na kɛ maaw dɔ ye maa minnu bɛ se ka hadamadenw sama kana alakira Muhamadu ka drapeau jukɔrɔ sallallahu alaihi wasallam wa ka sow bɛ kɛ so hakililatigɛlenw ye hakililatigɛ bɛ k'a ka sow kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka diɲɛ yɛrɛ hakililatigɛ di diɲɛ yɛrɛ ma aw yɛrɛw kɛ diɲɛ kɔnɔ o bɛ kɛ ko nafama ye diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen ye ka d'a kan aw yɛrɛw ka ko kɛcogo ɲuman o bɛ kɛ sababu ye ka hadamadenw yɛrɛw don silamɛya la ka silamɛya ɲuman cari diɲɛ kɔnɔ wa ka kan k'a dɔn fana k'a fɔ ko silamɛya a ye hakɛ minnu di aw ma a y'o di aw ma nka a ye wajibi dɔw fana da aw kan aw kan ka jija o kuma min wajibiyara aw kan aw kan k'o de kɛ walasa aw ka Allahu Taala ka diɲɛ sɔrɔ o kumana n'aw y'o kɛ siga si t'a la aw k'a dɔn diɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ jɔ aw fɛ diɲɛ bɛ wajibiya ka sɔn limaniya la diɲɛ bɛ wajibiya k'a ye k'a fɔ silamɛya ni foyi tɛ kelen ye u bɛ sɔn ka na silamɛya la ka sababu kɛ aw ka ko kɛcogo ɲuman ye aw ka walanda lase ko cɛɲi ye o kumana a bɛ wajibiya bɛɛ lajɛlen k'i hakili to a la ka dɔn k'a fɔ cɛw kelen ka baara tɛ nin ye ka diinɛ lase diɲɛ kɔnɔ musow fana aw jɔyɔrɔ bɛ o la kosɛbɛ o kumana bɛɛ k'i jija aw ka sɔn min sɔrɔ k'a fɔ k'aw tɛ kɔfɛ maaw ye diinɛ laseli la aw k'a dɔn silamɛya bɛ ka bɛɛ lajɛlen de hakɛ tanga o kumana a y'a jija a kana yɛrɛ filɛ kɔfɛ maa ni duguma maa ye diinɛ laseli la a y'a jija a ka hakili to o hakɛ in na a ka duwawu kɛ Allahu Taala k'a denw bɛn sɛmaya u ka se ka nin hakɛ kelen ninnu lajɔ walasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ bilalen bɛ kun min na i k'i jija i k'o minɛ fa ka da kan an bɛɛ lajɛlen ye k'an yɛrɛ fara Masihu Mawudu ka jama kan ni alayhi salam n'aw ka misaliyaw n'aw ka ko kɛ cogo n'o kɛra fɛn ɲumanw ye hali n'a y'a sɔrɔ kuma dɔw la a ka cɛw ko dɔw ma ɲa olu la a ka ca na olu yɛrɛ bɛ ɲa aw fana nɔfɛ tuguni mu
na kera ochuela nguna yo ko ke kanya a ko bita ke minya ate ka fo ya de unda manya da ba ke so be ka ala chau fana lanya tuguna unofe opmana abe wajibi auka nengene nyuma nununta aka donga fo silamiya ya hake udi auma wala sa auka ye ka fo kono nye kono so kono o ka ke fenna fo maye ka fo bela jele nye bela jele ambe do ke Allah taala ka benze maya o ka se ko minafa ambe Allah taala deli an bonson Allah taala ka uke mawye maminu be dina ta ka afsaya nyeye wala sa uyoro ka se ka yelema belebele ke jiye kono fe min be ke sababu ye jiye bela jele be sama kana alakara Muhammadu ka drapo chukoro sallallahu alaihi wasallam ambe Allah taala dele ako bo asrafe aina anga duwa uke آمين يا رب العالمين. Chunga chunga yongo saya de chunga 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 saya togo chunga tenina mashikelengo chunga yo chunga sara mashikelena chunga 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 teta chunga ne kumbe jonto ala kira tewa teta chunga ne kumbe jonto bubakari tewa chunga ne kumbe jonto omaru tewa chunga ne kumbe jonto usumana tewa teta neko chunga ne kumbe jonto aliyu tewa chunga ne kumbe jonto dinayere tiba chunga chunga yongo saya de chunga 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 saya to chunga atenina mashikelengo yo chunga te para mashikelena chunga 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 la kira kaluba ubena chunga chunga ne kumbe jonto donimba utewa chunga ne kumbe jonto limami uteta chunga ne kumbe jonto donimba uteta chunga chunga saya to chunga atenina mashikelengo tekara mashikelenna chunga chunga atenina mashikelengo chunga chunga yo saya de chunga neko chunga chunga yongo saya to chunga atenina mashikelengo chunga
chunga tetara mashitelena chunga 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 saya togo chunga atenina mashitelengo chunga chunga yo saya chunga tetara mashitelena chunga chunga saya togo chunga atenina mashitelengo takbir umma takbir ala kira madu ala kira ile kabalila ala kira adu ala kira de sabalila ko ala kira mama shinyani ala kira de sabalila ala kira mama shidabale ala kira de sabalila ko ala kira mama shijuya ala kira de sabalila ala kira adu nabenyu mai de sabalila ala kira kone tenda nabeyoka abiya faima abehina ila ala kira aju nabenyu mande sabalila akira muhammadu kone tenda nabeyoka abiya faima abehina ila ala kira aju nabenyu mande sabalila akira muhammadu tere boyoro la nabi yoro la bebe mama du togo fola tere boyoro la nabi yoro la bebe mama du togo fola ala kira adu nabi nyuma inde sabalila ala kira ko baji bala jega badu nimbebe mama du wela baji bala jega badu nimbebe mama du wele ala kira adu nabenyu mainde sabalila alakira muhammadu akira sabalila kungo bala sogo balu nimbebe mamadu welela kungo bala sogo balu nimbebe mamadu wele alakira adu nabenyu mainde sabalila alakira muhammadu ko yere bala kono balu nimbebe mamadu welela yere bala kono balu o bebe mamadu wele alakira adu nabenyu mainde sabalila alakira ko alakira madu alakira de sabalila alakira alakira muhammadu nabenyu mainde sabalila alakira muhammadu ko baji bala jega balu o bebe mamadu welela kungo bala sogo balu ni bebe mamadu wele alakira adu nabenyu mainde sabalila alakira adu alakira sabalila takbir takbir इस्लाम का बज रहा है हर तरफ डंका अब उसके नाम का एक जरियुल्लाह ने Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hibba, tu es au courant qu'un grand événement se prépare à Bamako ce mois prochain? Wa alaikum salam Adiba. Non, lequel? L'Ijtima régional de la Lajna Imaïla de Bamako. Il aura lieu, Inch'Allah, les 23 et 24 août 2025 à la mosquée Moubarak de Bamako. Mashallah, c'est une bonne nouvelle. Ce sera un moment spirituel très fort alors. Donc, chères sœurs, vous êtes tous chaleureusement conviés à participer à cet ijtima régional de la Lajna Imaïla de Bamako qui sera marqué par des discours spirituels, des compétitions de connaissances religieuses, mais aussi des activités. Écoutez la meilleure radio, appelez Rawa FM sur la fréquence 102.8 MHz. Je vous invite à l'écouter. Le seul message qu'on peut vous envoyer, c'est l'amour pour من آذاني لا تسمعن أصواته وآذاني إني أراك الميت من آذاني لا تسمعن أصواته
إني أراك الملك من آذاني لا تسمعن أصواتهم أنا الليث لا أخشى الحمير وصوتهم فكيف وهم سيدي ولسيدي الأرض أنا الليث لا أخشى الحمير وصوتهم فكيف وهم سيدي ولسيدي الأرض وإن رسول الله شمس منيرة وبعد رسول الله بدر وكوكب وإن رسول الله Alhamdulillah, suma alhamdulillah. Wati name radio Rabo FM lameba bela jenen fo maliko no maliko kan ko ani alamini. Ayra ka fo ame jalsa salana 2025 ame alekena kan wati na biye akle flana nye min ye baraw kunflo boraka ke wati na inshallah taala fo fema ko section folo o temena ni wati na inshallah taala me bela jenen fo mamunu sogale me radio Rabo FM na ane radio wore munu sogale me ana region kono ni wati na mu bela jenen fo munu sogale me ana jamana wore uka internet israfe ama bela jenen fo aka chesri la wati na miye anga kramo ke a Sheikh Jigne Alusen Jigne alebe maso kono an yere ka choroba do ya bi ay netu changa choroba do o ko fe mi anga karama ke kire Al Hassan ale fana bian watina fokata se Adamanto ale fana bian watina fokata se Abdul Wahab Damile ale fana be that I will dedicate a day when I'll come to you and speak to you as well. This is exactly what we are seeing the Khalifa of the time doing today. You have given all the men par la grâce de Dieu, nous sommes en train d'essayer de digérer tout ce que Dieu, tout ce que le calife Adaoula a dit pendant son discours. Et le calife Adaoula, c'est la beauté de cette convention qu'il vient et il parle des sujets sur lesquels il veut que l'on se focalise davantage. Et ses rappels sont très intéressants. Son discours démystifiant plusieurs allégations sur le sujet de l'islam et de la femme était un discours extraordinaire. Et les femmes, avec beaucoup de fierté, ont accueilli le calife Adaoula et ils viennent de lui dire au revoir. Et maintenant, le calife Adaoula retourne et on peut le voir sur votre écran. Il retourne afin de diriger la salat. sani amir mu'minin kana jalsa yorola khutba dama temena ulu de kera khutba follow ye khutba saba nyana temena le calife doit annoncer que plus de 17 000 femmes étaient présentes pour être à l'écoute de notre bien-aimé calife Adaoula. Et maintenant nous allons partir vers un documentaire où nous allons explorer comment le message de l'islam Ahmadiyya est arrivé en Afrique du Sud et comment la Jamaat a fleuri. C'est une histoire de sacrifice, de service et de transformation. Allons-y donc. Dore tere wala saka jira Ahmadiyya muso la ukakan ku senda seba muso ala kira sallallahu alaihi wasallam ka seba muso de seda non.